Ministry be kuma télé la jamanaden ma million mugan a bébé a b'a fɔ tubabukan de la fɛn ba dɔ de kan ka kɛ jamana kɔnɔ i yɛrɛ denw e b'a ka kuma kan wɛrɛ la u ti kan min mɛn i b'a ka fɔ. Cheikh Abdallah ni plateau kelen ka ma mɛ tɔgɔ kun jan tɛmɛnen dɔ sigira denmisɛnnin lamɔgɔ dɔ quoi Assis Traoré a ko k'i b'a dɔn kan ka gɛlɛya min ya ko n'an mago jɔra jamanadenw na k'an bɛ kuma u fɛ kan min na ani ni jamanadenw mago sera a ma an bɛ kuma kan min na o kelen tɛ a ka exemple ye jama labɔ ba min kɛra ko min ye jama labɔ parce que ko kuma kɛ u wolola kan na u bɛ min mɛn u bɛ mun mɛn mais retour min sɔrɔla la u bɛ ka fɔ kan min na u t'o mɛn. o t'o mɛn nin tɛ fɔba ye dɛ bon n b'a f'i ye janfa de don koyi wallahi janfa don ni faransi bɛ kuma population fɛ a bɛ kuma tubabukan de la siga foyi t'a la anglais a bɛɛ bɛ union européenne de la ni u ka Angleterre premier ministre n'a bɛ kuma Angleterre a bɛ kuma anglais de la Allemand ka muso ni n'a bɛ kuma a bɛ kuma allemand de la si t'i ta bila si ye a bɛɛ bɛ kuma ka kan de la an de jɔra an yɛrɛ la ka tigɛ an yɛrɛ la n ka la an ka yɛrɛw kɛyɔrɔ la a défaut b'an ka karamɔgɔ yɛrɛ la dɛ an minnu ye arabu kalan kɛ n'an taara yɛrɛw na i b'a dɔn an ka yɛrɛw dɔ bɛ daminɛ arabukan na fo k'a ban bamanankan kelen tɛ kosɛbɛ a bɛɛ bɛ kɛ arabukan ni bamanankan yɛrɛ k'a la fo ka i critiquer nafa jumɛn bɛ nin na an tɛ arabu jamana si kan an bɛ Mali de la yan o Mali kelen na fɛn fɛn b'a yɛrɛ kɔyɔrɔ la a bɛɛ bɛ kutuba kɛ bamanankan mɔgɔ ye mais an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kɛyɔrɔ la o fana bɛ fɔ arabukan de la n'o a bɛ ne tɔɔrɔ dɛ walahi ma tɔɔrɔ kun bɔ n'an taara arabuw fɛ yen arabuw b'an fara ɲɔgɔn kan mun b'u bolo u b'a fɔ a bɛ kuma u fɛ o ka kan na o ye wajibi ye parce que u tɛ bamanankan mɛn mais Mali la yan ka yɛrɛw sigi arabukan na fo ka ban arabukan na ne tɛ sɔrɔ o fila la dɛ ok n y'a faamu n'i y'i wele tigɛ n fana fɛ yen i bɛ ne wele yɔrɔ na n ka kan de la ne b'a fɔ n ka kan na ne tɛ malo an ka kan fɔli la o mais ka yɛrɛw sigi tubabukan bamanankan kelen tɛ fɔ ka sigi arabukan bamanankan kelen tɛ fɔ an tɛ faransɛ an tɛ arabu jamana kan fo Mali kan si tɛ fɔ ni arabukan tɛ walima faransɛ ne se k'o faamu parce que ne bolo o kɔrɔ de an bɛ ka tigɛ an yɛrɛ la an ka kan nin an bɛ ka kan tɛ quoi kan tɛ arabu kelen t'an cɛ la dɛ mais wallahi an bɛ kuma arabukan de la tiɲɛ don wallahi arabu kelen tɛ yen a bɛɛ bɛ bamanankan mɛn mais an b'a fɔ ko k'a kɛ arabukan ye ne yɛrɛ hakili b'a la an delila ka taga sigi dɔ la a tun bɛ ka kɛ an ka service da dɔ de la kuma sera ne ma ko ne bɛ n ta fɔ bamanankan na cɛ ko y a pas de problème o y'a sɔrɔ fɛn fɛn tɛmɛna ne bɛɛ bɛ arabu tubabukan ba fɔ la ka taa mais i b'a dɔn ne kɔfɛ mɔgɔ ma tubabukan fɔ a bɛɛ y'a fɔ bamanankan bɛɛ y'i ta kɛ parce que mɔgɔw la u bɛ k'a fɔ ni korolen don parce que o grammaire ninnu n'o conjugation ni sunɔgɔrɔ ni dogodogoniw bɛɛ b'a la mais i yɛrɛ wolola kan min na ka mɔ a la n'i filitɔ y'o la i y'o dabɔ o kama kosɛbɛ mais i ye kan min kalan i bɛ erreur k'a la wa tubabukan fɔla caman kɛ erreur tɛ ko remarque kɔnɔ dɛ e clubu caman mankan na u bɛ erreur min kɛ u bɛ faute min kɛ dan si t'a la mais anw bolo non nin bɛ Victor Hugo yɛrɛ ɲɛ bon yanni ka t'i yɛrɛ wɔsi kan dɔ la ten ne m'a f'i ye n ka fɔli ye haramu ye mais ala y'i yɛrɛ kɛ siya min ye i bɛ maloya i ta fɔli la mun i bɛ maloya mun na mais ça c'est pas bon k'an ka kan yɛrɛ minimiser an bolo k'a lagosi kan tɛ ala an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kuma bɛ kan fɛ wali kan de la an yɛrɛ ka kan tɛ fɔ ni yɛrɛ ye problème yɛrɛ ne problème de o ne t'a dɔn jamana bɛ se ka taga ɲɛ kan t'o fana na cogo min na quoi téléjournal tubabukan hali ni fitinin fɔra a la a y'a fan caman kɛ aw ta ye taga Sénégal dɔrɔn tubabu m'o fana mara kosɛbɛ kosɛbɛ fɔ kan min bɛ fɔ o ɲɔgɔnna tubabukan bɛ fɔ u ka telew la o ɲɔgɔnna tubabukan tɛ fɔ mais an de complexe de b'an na o de kɛlen don k'an sɔrɔ quoi nin y'an ka défaut ye dɛ.